Mifa TV ni Ondu TV kanubogo bɛɛ lajɛlen aw ni antuma aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an b'a f'u ma ko Mali baarakɛlaw ka kɛnɛ jɛmukan min dabɔlen don an ka jamana baarakɛla suguya bɛɛ lajɛlen de kama degun minnu bɛ u kan u ka cakɛdaw la u ka se ka kuma ɲɛ u kan ani laɲini minnu bɛ u bolo k'o ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma jɛmukan in dabɔlen don o yɛrɛ de kama bi an bɛ yɔrɔ min na o de ye droit d'auteur mɔgɔw an bɛ olu ka ɲɛmɔgɔba ni a bɛ f'o ma ko Madame Jalo Aïda Kone an bɛ ale de fɛ yen nɔ ani ale de bɛna masala bi. Neba, ani antuma. Merci. Somogo. Basi fositana. Merci. Amba foka bisimila. Au nana droit d'auteur la. A diyara n ye. Merci. Ala kana n'aw ɲuman ye. Fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ, o kana aw segintɔ lasɔrɔ. Amina yarabi. Merci d'être là. Ala k'u dugawu minɛ. Amina yarabi. I yɛrɛ ni ci ka hakili la vraiment ni diyara n ye kosɛbɛ. Alhamdulillah. Tiɲɛ don ne ye présentation kɛ, mais a ka d'an ye i ka segin ka présentation kɛ kura ye tuguni. O diyara n ye yani n da ka don kuma na n b'a fɔ téléspectateur bɛɛ ma ko bɛɛ ni ɲantuma ayiwa kuma ma nɔgɔn toden de don n'i ye dɔ ta dɔ bɛ bɔ a kɔnɔ n'an donna mun gasi la o bɛ yafa an ma mais an m'a dabɔ o kama ne ye Madame Jalo Aïda Kone bi ala ye droit d'auteur ɲɛmaaya kalifa ne ma n'a bɛ f'o ma directrice générale awɔ o diyara n ye kosɛbɛ nka an b'a mɛn droit d'auteur mun de don mun de bɛ kɛ a la. Ayiwa o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ne ba i b'a to n k'a f'i ma n ba ka da mun kan i ye n batɔma ye banna awɔ ne ba ye Sali de donc ni e ye Salimata ye ne tɛ se k'i wele i tɔgɔ la donc ne den alhamdulillah o diyara n ye droit d'auteur ye cakɛda ye cakɛda mun sigira nin y'a san 44 ye donc san 1000 san 1998 ani san 78 a sigira o de la mais a sigi kuma u tun y'a kɛ cakɛda ye cakɛda mun tengulen no direction nationale de l'action culturelle la fɔlɔ la tun bɛ f'o ma direction nationale des arts et de la culture donc o service bolo fara dɔ de kun don mais ala nana kɛ baara taabolo bonyana baara taabolo bɛ ka bonya a yera k'a fɔ baara in tɛ se ka kɛ farankan service ye donc o la 2000 u y'a érigé k'a kɛ service ye a bɛ fɔ service mun ma établissement public à caractère professionnel service mun créera mun b'a yɛrɛ ta mun bɛ se ka baara kɛ a yɛrɛ ye pour que a bɛ se ka a ka laɲiniw sabati cogo min na o kɛra san 2000 donc droit d'auteur mun de don cakɛda don n y'a fɔ aw ye a bɛ nin y'a san 44 ye mun sigira seko ani dɔnko tigilamɔgɔw k'olu ka hakɛw ɲini k'a d'u ma pour que u bɛ se ka balo u ka ɲininifɛnw na cogo min na parce que n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ ye tɔnɔ ɲini de diɲɛ ye nafa ɲini de dugu mana jɛ bɛɛ bɛ bɔ i sen kan fonctionnaire bɛ taa ta ɲɛɲini c'est pour que ni kalo sara i ka se k'i ka sara sɔrɔ sɛnɛkɛla bɛ taa foro la a fɛnɛ b'a ɲini tɔnɔ de kama a ka se ka balofɛnw sɔrɔ n'a ye balofɛnw sɔrɔ a ka se ka dɔ feere a ka dɔ dun artiste fɛnɛ ale bɛ ɲinini kɛ pour que ka ɲɛmɔgɔw nisɔndiya ka mɔgɔninfinw nisɔndiya kɔfɛ a fɛnɛ ka se ka tɔnɔ sɔrɔ a ka baara la cogo min na pour que a fɛnɛ bɛ se ka hakili sigi ka ɲinini k'o kɔnɔna na cogo min na donc droit d'auteur sigira k'o hakɛw ɲini k'o di seko tigilamɔgɔw ani dɔnko tigilamɔgɔw ma nin ye an sigi kunba ye donc ni anw ye o hakɛw ɲini an bɛ tila hakɛ ɲinini dɔrɔn tɛ parce que n'i ye hakɛ ɲini a tɛ to i bolo i bɛ tila ka hakɛ tila ka di mun ta ye mun ye mun ni mun ka kan parce que baara mun de don k'a fɔ ko hakɛ bɛ yen n b'a ta ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ c'est comme e ye ne ba ye sisan e ye dɔnkili dɔ da ni e ye dɔnkili da sisan i bɛ taa sɔrɔ arrangeur bɛ e bolo i bɛ taa sɔrɔ producteur bɛ e bolo i bɛ taa sɔrɔ auteur compositeur fɛnɛ bɛ dɔnkili la donc i bɛ taa sɔrɔ pourcentage de bɛ yen hakɛw kɛmɛ sara dɔ dalen don sara dɔ dalen mun bɛ di arrangeur ma sara dɔ dalen don mun bɛ di auteur compositeur ma ni an taara kumaw kɔnɔ an da bɛna don droit voisin fɛnɛ na parce que olu fɛnɛ mɔgɔw bɛ an ka kulun kɔnɔ mais pour le moment an bɛ se ka baro ta ni droit d'auteur ye donc droit d'auteur sigikun ye nin ye ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka hakɛ ɲini ka d'u ma u fɛnɛ ka se ka balo u dahirimɛw la. Ok komi yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko ka mɔgɔ ka hakɛ ka o de dɛmɛ nka est ce que mɔgɔ damadɔ de bɛ aw bolo o kama wa ou bien di i n'a fɔ misaliya la ne bɛ ka nin émission kɛ est ce que ne bɛ se ka na ka na n ka droit
protéger an ka bololabaarakɛlaw minnu bɛ saki dilanw ni ceinture kɛ ani journaliste ninnu n ye misaliya ta olu n'a ɲɔgɔnna caman est ce que olu fana bɛɛ sen b'a la ou bien mɔgɔw de bɛ limitelen don o ɲininkali diyara n ye an ka cakɛda an b'a fɔ ko société pluridisciplinaire peut-être ni ko n k'a fɔ an ka todunkan na a bɛ se ka gɛlɛya n bolo dɔɔni mais a bɛ komi cakɛda mun bɛ tali kɛ baara caman kan o baaraw ye mun ye dɔnkilidalaw bɛ anw ka kulun kɔnɔ yirimani dilannaw b'an ka kulun kɔnɔ théâtre bɔlaw b'an ka kulun kɔnɔ minnu bɛ gafew sɛbɛn olu b'an ka kulun kɔnɔ caman b'a kɔnɔ hali desinkɛlaw olu b'an ka kulun kɔnɔ i da sera journaliste ma journaliste bɛ se ka kɛ anw ka kulun kɔnɔ o condition bɛ yen parce que n'i ye œuvre de collaboration ta œuvre de collaboration ye mɔgɔ bɛɛ jɛna ka baara dɔ kɛ ɲɔgɔn kan journal hukumu kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ an bɛɛ jɛna ka fɛn dɔ sɛbɛn ko œuvre bɛ se ka protéger mɔgɔ kelen tɔgɔ la mais i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ de jɛna ka baara in kɛ ayiwa i tilala ka ɲininkali kɛ minnu bɛ saki fɛnɛ dilan minnu bɛ saki dilanw kɛ i bɛ se k'i ka saki design an b'a fɔ o ma ko design a esthétique e ye saki dilan i bɛ fɛ ka forme dɔ k'a la peut-être i bɛ fɛ a ka kɛ cœur forme ye ou bien en tout cas i bɛ fɛ ka forme k'a la forme mun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ saki la an b'a fɔ o ma ko créativité ni e y'o modèle kɛ i bɛ se ka na aspect ornemental mun b'a to a bɛ cɛ ɲa i bɛ se ka na o aspect protéger anw fɛ yan nɔ donc olu mɔgɔw fana bɛ se ka kɛ kulun kɔnɔ mais saki yɛrɛ protégeli en tant que tel ayi saki tɛ protéger i ye saki forme mun ta o de bɛ se ka protéger droit d'auteur hukumu kɔnɔna na donc n da se hali minnu bɛ logiciel développer olu fana bɛ na u ka logiciel protéger anw fɛ yan donc ninnu bɛɛ de bɛ anw ka kulun kɔnɔna na mais n tun y'a fɔ baro daminɛ na n ko droit voisin fana bɛ yen droit voisin o jɛnkulu fana ni waati nataw la an bɛna baara kɛ olu fana kan olu ye sisan dɔnkili ni ne y'a composé i bɛ se ka taa sɔrɔ ne bɛ dɔnkili sɛbɛn mais ala ma kan duman di ne ma ne k'a da ne bɛ e wele sisan e kan ka di e bɛ dɔnkili da i bɛ taa sɔrɔ sisan an balimakɛ mun sigilen filɛ e ni ne fila si wari tɛ anw bolo ka an ka dɔnkili don ba la pour que diɲɛ mɔgɔw bɛ se k'a lamɛn cogo min na an b'an balimakɛ wele ale n'a ka wari bɛ na ka na e don studio kɔnɔ e bɛ dɔnkili da donc sisan ni o fana kɛra an bɛ se ka télé onde wele olu fana ka na a diffuser donc a kɛra komi kulun ye 4 ye san ne mun fɔlɔ ye dɔnkili sɛbɛn ni droit ko kɛra nafɛn ye ne bɛ droit d'auteur sɔrɔ e ye sisan artiste interprète de e bɛ droit voisin sɔrɔ donc droit voisin jɛnkulu fɔlɔ o ye artiste interprète ye mais musique kɔnɔna dɔrɔn tɛ cinéma fɛnɛ b'a la donc ni e tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an y'ale mun fɛnɛ wele ale ka n'a ka wari don an ka cassette la pour que ka cassette in bɔ diɲɛ mɔgɔw ka ye ale ye producteur ye ale fɛnɛ an bɛna ale lakana n'a bɛ fɔ o ma ko producteur de phonogramme ou bien a bɛ se ka kɛ hali vidéo cadre fɛnɛ na ye o ye droit voisin jamakulu filanan ye a jamakulu sabanan mun ni anw bɛ n'o protéger o ye société de les organismes de radiodiffusion télévision sow ani radio sow minnu b'u ka émission yɛrɛw dilan u yɛrɛ ye n bɛ banba ni kuma kan ni o yɔrɔ ye k'a fɔ ko n taara dɔ ka émission ta k'a copier o tɛ dɛ i ye émission dɔ créer n bɛ tali kɛ par exemple jouvence kan i bɛ taa sɔrɔ o kuma deli ka créer i y'o tɔgɔ kɛ donc anw bɛ o organisme ninnu fana ka laɲini ninnu protéger o tɔgɔ la donc droit voisin olu jɛnkulu ye qualité saba de n filɛ k'o de fɔ artiste interprète producteur de phonogramme ou de vidéogramme ani les organismes de radiodiffusion. Nka ni mɔgɔ bɛ n'i ka œuvre protéger wari de bɛ sara a kun kɔrɔ ou bien a kan ka taa sira jumɛn de fɛ? Wari kan ka sara a kun kɔrɔ ka da mun kan parce que an ye société ye an bɛ ɲinini kɛ an yɛrɛ ye parce que an b'an ka fonctionnement an bɛ o ta an yɛrɛ ye en charge parce que n y'a fɔ aw ye n ko 2000 an kɛra établissement public à caractère professionnel ye o kɔrɔ ye mun ye anw kan ka sɔrɔ ɲini an yɛrɛ ye ka sɔrɔ jamana ma an dɛmɛ jamana kan ka an dɛmɛ jamana bɛ se k'an dɛmɛ mais danbe jamana ka dɛmɛ na a ka kan waatiw n'a nataw an yɛrɛ ka se k'an yɛrɛ ta o la an yɛrɛ bɛ ɲinini kɛ an yɛrɛ ye donc o la an bɛ hakilinaw de bila sen kan hakilina minnu bɛ se k'a to société au fur et à mesure a bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ a b'a yɛrɛ ta a bɛ s'a ka fonctionnement kɔnɔ cɛden minnu b'a bolo a bɛ se k'olu ta a bɛ se k'a ka papiyew sara a bɛ se k'a ka encre san ka baara kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ m'a dɛmɛ donc o hukumu kɔnɔna na a ka kan n'i bɛ don société de droit d'auteur la i ka wari sara
mais wari minnu fɛnɛ don an b'a dɔn an bɛ jamana minnu kɔnɔ sɔrɔw ma se hakɛ dɔ la donc a waribaw tɛ dogonanw fɛnɛ tɛ n da bɛ s'a ma ka a wariko fɛsɛfɛsɛ a ka kan fɛnɛ i ka wari sara ka don droit d'auteur la pour que e bɛna don tɔn mun kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ nafa bɛ tɔn in na parce que généralement ni ne ka émission caman na ne b'a fɔ n ko fu man ɲi n ko fu mɔgɔ faga man go quoi n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ fu la i t'o ta ba la donc n'i bɛ don droit d'auteur la a condition fɔlɔ ye mun ye a k'a sɔrɔ œuvre b'i bolo ni musique domaine don a k'a sɔrɔ i ye cassette bɔ ou bien dɔnkiliw kɔni labɛnlen b'i bolo minnu bɛ se k'a to a bɛ fɔ e ma ko e ye artiste ye ça c'est un de deux a k'a sɔrɔ bangeli sɛbɛn o fɛnɛ b'i bolo bon sisan an bɛ carte nina ko la a k'a sɔrɔ carte nina fɛnɛ b'i bolo en tout cas ni carte nina t'i bolo papier ka k'i bolo mun b'i ka adamadenya yɛrɛ sɛbɛntiya diɲɛnatigɛ kɔnɔna na i bɛ na n'o papier dɔw ta bɛ se ka kɛ passeport ye en cours de validité ou bien a bɛ se ka kɛ carte d'identité fɛnɛ i b'o photocopie fɛnɛ kɛ n'i y'o kɛ musaka yɛrɛ ye 2000 ye n'i ye artiste ye musaka ye 2000 ye mais o la ni an bɛ carte dilan o kɔrɔ ye k'i donna an ka tɔn kɔnɔ an bɛ carte dilan ka d'i ma mais ni carte in tununa an bɛ segin ka duplicata dilan ka d'i ma 1000 donc nin y'a musaka ye pour le moment mais taalen ɲɛfɛ an bɛ ka hakilinaw jagabɔ an bɛ se ka na lajɛ cogo min na a wariko a musakaw bɛ se ka halisa sabati cogo min na pour que artistes ka se ka nafa sɔrɔ droit d'auteur ko in na. nka aw ka nin baara in na gɛlɛya jumɛn de bɛ aw yɛrɛ ka nin baara in kɔnɔ. ne ba gɛlɛyaw kɔni bɛ yen bi dɛ gɛlɛyabaw de bɛ yen a gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye Mali kɔnɔ droit d'auteur dɔlen tɛ parce que fɔlɔ yɛrɛ la ni tun ye jateminɛ kɛ bi ka fisa dɔɔni parce que avec la sensibilisation avec la communication an bɛ kunnafoni minnu di mɔgɔw commencera ka faamuyali kɛ droit d'auteur ko la dɔɔni sinon fɔlɔ la ni kun ko droit d'auteur dɔrɔn mɔgɔw b'a nɔ cassette minɛ dɔrɔn de la ni u ye sugu kɔnɔna ye n'an donna sugu kɔnɔ k'an bɛ cassette minɛ dɔrɔn droit d'auteur wulila ka ko la tuguni o ye fitini de droit d'auteur ka baara la a bɛ fɔ o ma lutte contre la piraterie o ye fitini dɔrɔn y'anw ka baara la mais anw ka baara ta fanba yɛrɛ bɛ kɛ mun kan n da sera ma baro daminɛ na ka artistes ka hakɛ ka ɲini k'a di o ma donc o hakɛ in ɲinini caman t'a faamuya parce que bi an ka baro in sigira a diyara n ye kosɛbɛ c'est pour que an ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma n y'a fɔ ko artiste kan ka balo a dayirimɛ na o la n'a ye cassette bɔ i bɛ taa sɔrɔ ou bien i ye film kelen bɔ o film kelen tɛ se ka mɔgɔ balo peut-être e ye cassette kelen bɔ ɲinan cassette in bɛ diya mɔgɔw ye cassette bɛ feere a bɛ san ɲinan mais ni ɲinan tɛmɛna i bɛ taa sɔrɔ cassette ko o sagan buruna mɔgɔ wɛrɛw bɛ kura bɔ ou bien e yɛrɛ kan ka kura bɔ mais gɛlɛyaw bɛ yen don o don i se ka cassette kura bɔ ou bien san o san i se ka cassette kura bɔ an yɛrɛ nana ye avec le développement de la technologie cassette bɔ yɛrɛ ma nɔgɔn tuguni donc gɛlɛya minnu bɛ yen o e y'o cassette bɔ o cassette sanna mɔgɔw taara san sugu la dɔw bɛ taa jouer sisan u ka baarw kɔnɔ dɔw bɛ taa jouer u ka hôtelw kɔnɔ dɔw bɛ taa jouer u ka restaurantw kɔnɔ société yɛrɛ bɛ se k'a ta société de téléphone olu bɛ se k'a ta mais cassette côté fo olu t'a la parce que avec la technologie olu b'a ta de façon numérique une fois que e y'a ta i ka cadre kɔnɔ e bɛ k'i mako de ɲa n'a ye sisan n'i ko mako ɲa de don kuma n'a taabolo de don i bɛ taa sɔrɔ baara restaurant kɔnɔ i bɛ musique k'a la pour faire plaisir à la clientèle i ka clients la nisɔndiya parce que an jateminɛ kɛ n'i bɛ taa tulonkɛ yɔrɔ ninnu na musique bɛ yɔrɔ min na ni minnu bɛ cinéma bɔ n'olu bɛ yɔrɔ min na ani o tɛ yɔrɔ min na kelenw tɛ i yɛrɛ b'a jateminɛ hali n'i bɛ radio sow lamɛn i bɛ télé sow lamɛn i bɛ zappé de musique duman bɛ yɔrɔ min na i bɛ t'o de ta parce que kumaba in man di mɔgɔw ye tuguni donc ni e y'a ta o cadre kɔnɔ a ka kan d'abord i ka yamaruya ɲini mais on s'est rendu compte que o yamaruya souvent o ɲinini o man nɔgɔn mais du moment e y'a ɲini ka ban e y'a ta ka utiliser i ka cadre kɔnɔ a kɛra baara restaurant ye a kɛra i ka radio so ye a kɛra i ka télé so ye a kɛra sisan fɛn o fɛn en tout cas un cadre public a ka kan e kana droit d'auteur sara mais bi mɔgɔw tɛ ka o faamu a ka di n ye maliyɛnw ka nin faamuya pour que Mali créativité bɛ se ka to ba la cogo min na mɔgɔ caman de bɛ artistes ka œuvre utiliser bi radio so b'o la télévision so b'o la
u tɛ autorisation ta n y'a fɔ a bɛ se ka kɛ i tɛ autorisation ta parce que fɛn dɔ bɛ yen droit d'auteur kɔnɔna na ni ko n b'a fɔ tubabukan na a bɛ gɛlɛya an b'a fɔ ma ko rémunération équitable o kɔrɔ ye k'a fɔ ni cassette bɔra e bɛ se k'a ta k'a utiliser mais à condition que i ka segin ka taa artiste ma ou bien a y'a ka hakɛw kalifa société mun ma n'a bɛ fɔ o ma droit d'auteur i ka taa ka hakɛ sara olu bolo parce que e man kan ka utiliser ten tuguni pour k'a sɔrɔ yamariya t'i bolo yamariya kana k'i bolo i y'a utiliser dans le cadre de la rémunération équitable mais i kan ka na hakɛ sara o hakɛw de tɛ ka sara bi radio privé cayara télévision privé cayara mais hakɛw tɛ ka sara ne da sera ma n ka émission caman kɔnɔ n bɛ segin a kan tuguni parce que sensibilisation mɔgɔ tɛ sɛgɛn mɔgɔ tɛ ɲinɛ i bɛ se ka taa sɔrɔ i bɛ se ka passage 100 kɛ plateau dɔw kan dɔw b'a fɔ n m'a mɛn dɔw b'a fɔ n m'a ye mais à chaque fois que l'occasion bɛ présenter an bɛ segin kuma ninnu kan k'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka na droit d'auteur la ka na artistes ka hakɛ sara a man kan radio ka artiste ka dɔnkili ta ka utiliser sans l'accord du bureau malien du droit d'auteur a man kan télévision so ka Mali ka artiste ka œuvre utiliser sans l'accord du bureau malien n y'a fɔ avec la rémunération équitable n'i y'a kɛ na artiste ka hakɛ sara n'o tɛ a bɛ komi i bɛ ka piraterie de kɛ parce que e ye fɛn ta fɛn mun t'i ta ye donc kun da sera ma k'a fɔ ko cassette n'a feerela siɲɛ kelen a banna donc pour que artistes fana ka continuer ka se ka balo u dahirimɛw la donc an ye nin hakilinaw de sɔrɔ diɲɛ seleke 4 parce que kulu de b'an bolo an bɛ sigi ka hakilina bɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ à chaque fois que i ye artiste ka œuvre ta cadre dɔ kɔnɔ e kan ka droit d'auteur sara a misaliya suruni ye mun ye baara restaurant bɛ e bolo ne ba n'i ye artiste ka cassette jouer kalo mana sa i kan ka hakɛ sara mais pour que k'a nɔgɔya mɔgɔw bolo souvent anw b'a fɔ san i bɛ san kɛ ni san yɛlɛmana a bɛ bɛn mun ma et puis waribaw yɛrɛ tɛ radio sow b'a ta 1000 san kɔnɔ kalo kɔnɔ 1000 a cayalenba ye 6000 et on a fait la différence selon que ye radio commercial ye ou bien non commercial pour que ka baara nɔgɔya donc a ka daminɛ depuis an ka commune rurale la fo kana se an ka faba kɔnɔna ma droit b'a ta 1000 kalo kɔnɔ ka taa se 6000 la kalo kɔnɔ donc n'i y'o ta o la san kɔnɔ peut-être o cayalenba ye 260 ni kɔ mun ye 30 000 ta ye sinon peut-être 5 000 au niveau commune a tɛ tɛmɛ 12,000 kan ala kana mɔgɔ si dɛsɛ o la k'a fɔ k'i bɛ o sara artistes ye pour k'u ka se ka balo dahirimɛw la n'i yɛrɛ y'a ta wari minnu de don c'est des montants forfaitaires an y'a kɛ ten sinon a montant in tɛ se ka artiste balo mais bamananw ko ten ko nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye i ka 12,000 sara n'i k'a ka 60,000 ni kɔ sara n'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a kɛ kunba kelen ye a bɛ nafa ɲɛ artiste ye parce que a kɛ kun ye mun ye droit d'auteur kɛ kun ye mun ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ artiste bɛ balo a dahirimɛ na mais artiste fana ka dahirimɛ ɲini fana kana na société e mun bɛ ka utiliser a kana degun don e fana kun donc 2 poids 2 mesures on fait en sorte que mɔgɔ si kana degun o de nana ni wari ninnu kɛli ye de façon raisonnable o degunba bɛ anw kan malgré que wari baw tɛ a wari tɛ ka sara bon n'a wari fana ma sara sariyaw bɛ yen minnu dabɔra ɲangini kama mais anw kɔni ko anw bɛ sensibilisation kɛ du jour au lendemain ni mun y'a faamuya alhamdulillah et an ye da yɛlɛ bɛɛ ye ka tila k'a fɔ mɔgɔw ye i bɛ se k'a sara ni seko n'i damayira ye cogo min na i ka na i k'a sara ten n'i y'a dɔn i bɛ se k'a sara kalo o kalo tant mieux problème t'a la n'i tɛ se kalo o kalo la san kɔnɔ n'i bɛ se k'a sara alhamdulillah parce que don bɛɛ man kan mɔgɔ ye don dɔ i bɛ se ka bɔ fɛn belebele dɔ kan o la i bɛ se k'i ka san dépense kɛ n'o fana t'i bolo kalo o kalo n'o de ka nɔgɔ i ma i bɛ se k'o fana kɛ mais j'avoue que o ye gɛlɛyaba de ye an bolo bi droit d'auteur non seulement a dɔlen tɛ Mali kɔnɔ ka se o bɛɛ ma mais droit d'auteur bɛ se ka kɛ a dɔlen tɛ mais bɛɛ kɔni b'a dɔn artiste bɛ nafa mun don jamana kɔnɔ bɛɛ kɔni b'o dɔn n'i ye artiste ta artiste fitinin tɛ yen parce que a bɛɛ bɛ daminɛ fitinin de la ka se belebele ma olu de bɛ an ka artiste ba ninnu de filɛ bi olu de bɛ taa Mali jamana feere kɔfɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ Mali dɔlen tɛ yɔrɔ dɔ la
mais artiste baw be ni u togota u bishinga adon u be boro muna pour que olu fene ka se ka continuer ku ka barake aka kan fene kanga hake usara o geleya ba do e ambulo geleya do fene ye munye bi et on s'est rendu compte que nya fo droit d'auteur ko indolente mo jama kulu tambulo mo be droit d'auteur ko nyedon ko sebe o fene geleya bay ambulo mais alula ma ben an yɛrɛ bɛ bɔ an bɛ taa formation kɛ an ka organisation mondiale ba bɛ yen n'a bɛ fɔ mun ma OMPI o siège ba bɛ Genève an b'olu solliciter u bɛ formation k'an kun mais bi b'a dɔn Covid nana fɛn caman gɛlɛya mɔgɔw bolo an tɛ se ka bɔ ka taa formation kɛ kɛnɛma à chaque fois que an y'u solliciter u bɛ formation k'an kun en ligne. Mais avec les aléas de la technologie, au gɛlɛya fɛnɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ souvent formation programmée mais aw tɛ se ka suivre à hauteur de souhait i bɛ taa sɔrɔ connexion man ɲi ou bien aw tɛ se ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ kuma dɔw b'i kɔnɔ ka fɔ le temps que e k'a fɔ ko yan mɔgɔ bɛ tila kuma na k'e fɛnɛ bɛ kuma ta o b'a sɔrɔ temps banna olu fɛnɛ ye gɛlɛyaw ye an bolo mais gɛlɛya yɛrɛ kɔni mun kɛlen k'an degun kosɛbɛ o ye droit sarabaliya in de. D'accord. O faamuyara. Nga i bɛ ka nin min fɔ i n'a fɔ misaliya taara radio so kan. Est-ce que aw delila k'a mɛn radio la ka artiste dɔ ka musique mɛn k'a fɔ aw kɛlen k'o mɛn ka se o tigi ma ka ɲɛɲini da o tigi kun? Ne ba san o san depuis an ye loi de 2017 in ta san o san an bɛ facture bila ka taa parce que an ni radio ni télé kun ye sigi ka fɔ kɛ u ko komi sariya in taara juin 2017 de. U ko 2017 an ka lajɛ olu yɛrɛ bɛ sensibilisation kɛ ka kunnafoni di Mali fantan naani bɛɛ la pour que bɛɛ ka bɔ a kalama ka fɔ sariya in dolen do ba la komi o san tɔni an k'o to yen 2018 o ko ni Ala sɔnna a ma bɛɛ b'a sara 2018 ka se bi ma an bɛ facture bila ka taa mɔgɔ tɛ kuma ne yɛrɛ bɛ sensibilisation kɛ n sera mɔgɔw fɛnɛ ma minnu bɛ se ka an dɛmɛ baara in na pour que kuma ɲɔgɔnyaw ka nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i ma ɲa k'i ka mɔgɔ wele fanga na a k'a sɔrɔ i dɛsɛra fo ka se i dan de la o la n'i y'a wele don min na e yɛrɛ tɛ jigi yɛrɛ la e ye mun fɛnɛ wele a tigi fɛnɛ tɛ jigi a yɛrɛ la donc an b'o niveau de la bi et la dernière fois n y'a fɔ fɛnɛ mɔgɔ si a kana bali mɔgɔ la fɛnɛ i k'a ye bi ka dossier sera tribunal la parce que juru ye juru de wariko fɛnɛ fo si t'a ban wariko kɔ n ko o de la n ko ni mɔgɔw ye welewelekan mɛn kuma o kuma u ka na an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya plutôt que an ka taa ɲɔgɔn sama faga na n'a dun sera faga na le dernier mot revient à la loi sariya ye mun fɔ an bɛ taa o de kan yan'a ka s'o ma n'i nana i se ye mun ye i b'a sara dɔɔni ni an bɛ moratoire signé n bɛ se k'a sara kalo nin de la san kɔnɔ n bɛ se ka nin sara juru in de bɛ n na n bɛ ɲina n ta sara a tɔ n b'a sara nin cogo la mais n'o ci t'a la yɔrɔ baara bɛ gɛlɛya dɛ donc an b'o niveau de la bi et dans les jours à venir an kɔni ni mɔgɔ o mɔgɔ an bɛ facture bila ka taa ni mɔgɔ o mɔgɔ mana facture sara a kana bala a tigi la k'a fɔ ko dossier yera tribunal la n'i nana fɔ dɔw bɛna fɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔ fɛnɛ kana ban k'i ɲɛ ko k'i nun cilen do c'est quoi qu'il advienne dɔ de kan ka balo ni droit ninnu na donc n'o bɛ ten a ka kan an ka ɲɔgɔn faamuya adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na an ka wari ninnu sara ka sɔrɔ a ma kɛ ni faganataga ye maintenant an dɛsɛra l'impossible nul n'est tenu comme on le dit généralement donc n'an kɔni dɛsɛra an fɛnɛ bɛ dossier in bila ka taa fanga ka bolo kan fanga de bɛ se k'a fɔ sisan a bɛ kɛ cogo mun na. Nka est-ce que société bɛ Mali la minnu b'u u ka hakɛ sara ka ɲɛ a ɲɛ yɛrɛ ma o b'an fɛ Mali la. Alhamdulillah bi kɔni société bɛ yen problème tɛ yen a daminɛ an n'u ye ɲɔgɔn sama kɛ mais o bɛɛ tun ye ɲɔgɔn faamuyabaliya ye o de la ne ko n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲina sensibilisation in kɔ parce que la méthodologie i bɛ ŋaniya min ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ o b'a to a tigi bɛ se ka i ka wari sɔrɔ sara nɔgɔya la komi a bɛ se ka sara gɛlɛya fɛnɛ kɔnɔ anw ma sɛgɛn anw ma ɲina an ye kuma ɲɔgɔnyaw boloda an ni sociétéw kumana an ni baara restaurantw ye ɲɔgɔn ye parce que chaque fois an b'a lajɛ minnu regroupelen don en association an bɛ s'u ma an bɛ taa droit d'auteur ko kuma fɔ dɔw bɛ yen n y'a fɔ hali n'i ye siɲɛ 100 kɛ passage la émission na u b'a fɔ n ma deli k'a mɛn u b'a fɔ n ma deli k'a ye
an tɛ jugu la parce que bɛɛ n'i kun tilenna kow de don mais don min an fɛnɛ bɛ baroninw sigi an b'a fɔ minnu ma causerie débat an bɛ wuli ka se association ma an b'u kunnafoni association des hôteliers salon an n'olu ye ɲɔgɔn rencontrer an bɛ n'an y'a mɛn ko fɛn o fɛn kɔni kan ka an ka hakɛ sara ko aw organiser no an association an bɛ taa an b'a ɲɛfɔ aw ye munna hakɛw kan ka sara anw bɛ o kunnafoniw di donc n y'a fɔ mun cogo mun na mɔgɔw bɛ yen bi structure bɛ yen aw b'a to n ka se k'u tɔgɔ fɔ parce que ɲuman dogo kun tɛ des sociétés aujourd'hui comme Orange Mali Malitel an ka hakɛw commencera ka sara sans problème degun kun donna an ni dɔw cɛ au départ mais an ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ kalo fila an bɛ sigi an bɛ kuma a bɛɛ tun bɛ faamuyali kɛ baliya de bolo mais an ye ɲɔgɔn faamuya san mana yɛlɛma bi u b'u ka données bila ka na u ye artistes minnu exécuter olu de b'a tɔgɔ ci an ma et en se conformant à la loi an b'an ka facture bila ka taa u b'an ka droits sara wɔyɔ t'a la fosi t'a la société dɔw fɛnɛ bɛ yen baara restaurant olu fɛnɛ bɛ an ka hakɛw sara problème t'a la fo dɔw yɛrɛ bɛ pressé an ma san yɛlɛmana aw ma facture ci a ye facture ci joona pour que an ka se ka an ka fɛnw don ordre la o mɔgɔ de ka ca ka foli kɛ ka se olu ma hôtel Salam ninnu bɛɛ b'olu cɛla ka foli kɛ ka s'u ma u ka fasoden ɲumanya la minnu m'a kɛ fasoden juguya fɛnɛ tɛ mais bɛɛ ni hakilina de don bɛɛ n'i ka faamuyali kɛcogo don halisa an kɔni bɛ wele da minnu bɛ ka traîner droit d'auteur sara in na u ka droit d'auteur in lajɛ an ka don ba la parce que bi n'an taara jamana kɔfɛ ne bɛ keleya de o ni ne y'a ye tɔw ka société de droit d'auteur bɛ ka don ba la Mali lajɛ bi artistes de renommée minnu bɛ anw bolo i t'o sɔrɔ yɔrɔ caman na dɛ des gens comme Salif Keita, des gens comme Oumou Sangaré, des artistes comme Djeneba Seck, des artistes comme Sidiki Diabaté n'i y'olu ta bi Mali kɔnɔ k'olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan et ka tila k'a fɔ ko droit sarali ko bɛ kɛ problème ye souvent a ka bon ne hakili ma a ka bon mais ko mun don a man ka bonya hakili ma n y'o de fɔ n'an bɛ sensibilisation kɛ bamananw ko ten n'an bɛ taa an bɛ se j'espère que n lamɛnbagaw an filɛlibagaw o tulo bɛ n na welewelekan in fɛnɛ an bɛ se k'a kɛ de bouche à oreille k'a kɛ an ka Mali droit d'auteur an ka sara an ka artistes u ka se halisa ka Mali art donda la ka Mali art sankɔrɔta parce que i kɛra cogo o cogo bi i tɛ se ka évoluer sans les artistes u b'a daminɛ na u b'a laban na an ka culture ta n'i ko ɲaga i bɛ artistes wele n'i ko hɛrɛ tana olu de bɛ na ka a sira latɛmɛ an ye n'i ko tuguni tulonkɛ o tulonkɛ anniversaire ta a ka di bɛɛ i ka artiste dɔ wele a kana ɲɛnajɛ kɛ mais olu artistes olu ka hakɛ ka kan parce que u fɛnɛ u tɛ se k'a kɛ fu la olu minnu bɛ ka Mali sankɔrɔta olu minnu bɛ ka Mali art sankɔrɔta a ka kan an k'u ka hakɛw sara ka sɔrɔ a ma kɛ ni balaw ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni furuku ye a kɔni a ka di ne ye bi bɛɛ ka wuli yɛrɛ fɛn o fɛn b'a dɔn k'i bɛ ka artiste ka œuvre exécuter ka sɔrɔ autorisation t'i bolo i kana ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye a ma kɛ ni wɔyɔ ye sinon bamananw ko ten dan de bɛ fali kusama na mɔgɔw ka hakɛ to n'a sera yɔrɔ dɔ la a ma nɔgɔn donc halisa an k'a lajɛ Mali culture fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ alhamdulillah gɛlɛya in nana cohésion sociale n'i ko cohésion sociale artistes de bɛ wele olu de bɛ sketch ni prestation kɛ donc halisa maliyɛnw k'a lajɛ an k'an kɔmunu artistes la fɛn de b'an bolo an yɛrɛ tɛ mun valeur dɔn ka se fo a dan na donc n'an y'an sigi ka jateminɛ kɛ ka ni émissionw n'a ɲɔgɔnnaw sigi a kan ka bɛɛ interpeller bɛɛ ka sigi quand même n bɛna fɛn dɔ lasurun dɔ fɔ i k'i sigi tile kelen tile fila ka se semaine ma e ma musique lamɛn e ma cinéma lajɛ e ma taa dɔnkɛyɔrɔ e ma taa fosi diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛ nege bɔ i la quoi souvent hali ni sunɔgɔ t'i la n'i ye livre dɔ ta o livre kalanni bɛna diya i kun fɛ i bɛ sunɔgɔ donc o mɔgɔ mun kɛra sababu ye k'o baara kɛ yarɔ kɔnɔ kan ka encourager ou bien sunɔgɔ t'i la su fɛ i dalen don
kinin ko dɔ b'i kan i bɛ o degun kɔnɔ n'i ye artistes lamɛn u ka morceaux bɛ na i sensibiliser k'i cœur apaiser jusqu'à ce que e bɛ sunɔgɔ olu minnu bɛ o sababu ɲuman lase an ma an kan ka k'u ka hakɛw don ba la vraiment moi je pense bien et je pense que Maliens y'a faamu u ye caman tɔmɔ n ka nin kuma in na et je sais que ɲinan fɛnɛ an kana ban k'an ɲɛ k'o ka cilen don embargo caman bɛ n'o fɔ embargo kana an bali k'an ka ɲɛnatigɛ minɛ embargo nana an m'an bali ka balo ça fait combien de mois maintenant Maliens b'u ka activité la et nous devons continuer nos activités i se ye mun ye i b'o de kɛ mais n t'a kɛ yɛrɛ de o de ye ko wɛrɛ voilà o faamuyara nka komi k'u ye 2000 sarali ko fɔ ko ni mɔgɔ bɛ fɛn ka don aw ka jɛkulu la k'i bɛ 2000 sara nka o sarali kɔfɛ i bɛ to ka i bɛ tila ka wari wɛrɛ de sara kalo kalo ou bien a dan ye 2000 in de o ɲininkali diyara n ye 2000 in bɔ n b'a fɛsɛ pour que mɔgɔw k'a faamuya 2000 in ye sarako kelen de n'i y'a sara dɔrɔn c'est fini fo duplicata n'i ka carte tununa i bɛna an bɛ duplicata d'i ma mais auteur compositeur ou artiste olu de ta ye 10 000 francs mais producteur olu ta ye 6000 ye pièce dɔw fɛnɛ bɛ yen f'i k'olu fournir fɛngɛ b'o la NIFU les numéros d'identification fiscale i b'o fara i ka dossier kan et en même temps i bɛ contrat dɔ yira mun y'a ye contrat dɔ bɛ ni artiste dɔ cɛ mun b'a yira k'a fɔ ko e ye producteur ye mais ONG dɔw fɛnɛ bɛ na pour que ka u enregistrer bureau la olu ta bɛ taa 60,000 donc voilà an ka règlement intérieur ye montant minnu fɔ artistes 2000 et producteurs 6000 et ONG ninnu 60,000 mais donna nataw la an bɛ fɛ ka yɛlɛma don an ka règlement intérieur kɔnɔ parce que règlement intérieur depuis droit d'auteur sigira sen kan ni montant don o don dɔ tun bɛ ka fara fɛn bɛɛ de kan ka taga c'est-à-dire a tɛ kɛ ni gɛlɛya ye mais a bɛ kɛ ni concertation ye an bɛ artistes yɛrɛ de wele an bɛ fêtières wele an n'u bɛ sigi ka kuma baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na an b'a lajɛ n'a bɛ se ka évoluer cogo min na ensemble an bɛ jɛ k'a kɛ parce que an t'a fɛ ka fosi kɛ an ka artistes kɔ anw sigilen don olu de ka baara la n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'u kunnafoni an n'u ka jɛ k'a ko kɛ parce que jɛ k'a fɔ ye damu ye n'aw jɛna ka ko kɛ a ka ca Ala fɛ funufunu tɛ bɔ o la mais ni kelen de y'i sigi ko n bɛ nin décision ta a ka ca Ala fɛ gɛlɛyaw bɛ se ka don o kɔnɔnaw la. nka comme artiste suguya ka ca minnu fana bɛ film tournée ninnu kɛ olu fana ka hakɛ bɛ ka ta aw bolo ɲininkali diyara n ye parce que n'i b'a fɛsɛfɛsɛ n'i bɛ kuma fɔ i k'a fɔ mɔgɔw k'a faamuya film tournée la ninnu i bɛ taa sɔrɔ réalisateur b'u la réalisateur o bɛ droit d'auteur hukumu kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ scénario sɛbɛnna b'a la o fɛnɛ bɛ droit d'auteur kɔnɔna na an b'o ta droit d'auteur kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ dialoguiste fɛnɛ bɛ minnu bɛ dialogue ninnu kɛ an b'o fɛnɛ ta droit d'auteur kɔnɔ mais i bɛ taa sɔrɔ sisan acteurs du cinéma bɛ yen parce que n da tun sera droit voisin ma minnu bɛ na ka n'a sɔrɔ ne ye scénariste ye ne bɛ scénario sɛbɛn sisan k'a di e ma e de bɛ na sur scène e de bɛ jouer anw bɛ e de bɛ rôle jouer i bɛ taa sɔrɔ ale fɛnɛ bɛ rôle principal bɛ rôle secondaire bɛɛ bɛ yen donc olu bɛ ta droit voisin kɔnɔna na mais anw bɛ nin bɛɛ de gérer avec le temps an bɛ na droit voisin fɛnɛ gérer an bɛ ka kow sigi sen kan a yɛrɛ ye tɔ caman sɔrɔ parce que an y'a logiciel dɔ sigi sen kan logiciel min bɛ se k'an dɛmɛ baara la déjà. nka min ye concert mɔgɔw ta ye olu fana ka hakɛ o talen don aw bolo ba la. i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ parce que o domaine ye mun ye organisateur de spectacle ni e bɛ concert ninnu kɛ sisan i bɛ artistes de wele ka taa concert exécuter concert tɛ se ka kɛ ni hakɛ ni droit d'auteur ka autorisation t'i bolo sisan n tɛ rémunération équitable ko kuma fɔ o la. pour que ka concert kɛ i bɛna autorisation de ta bureau la autorisation yɛrɛ wari man ca autorisation ye 5000 francs n'i ye autorisation ta o de b'a to e bɛ se ka taa artiste ka prestation exécuter publiquement parce que i bɛ cachet sara artiste ye artiste bɛ se ka bɛn a la n bɛ sara 500 n bɛ million d'i ma ça dépend de cachet o ni droit d'auteur tɛ kelen ye a danfara ye mun ye cachet e bɛ taa i ni artiste bɛnna la bɛnkan n bɛ nin wari d'i ma i ka taa n ka prestation kɛ mais une fois devant le public artiste kelen tɛ tuguni a tigi bɛna jouer mun kɛ publiquement o de ye droit d'auteur ye
parce que i bɛ taa sɔrɔ a bɛ na ni morceau dɔ ye morceau dɔw bɛ se ka kɛ en live komi i bɛ se ka taa sɔrɔ a tigi bɛ jouer playback la a kelen tɛ o a accompagner len don i bɛ taa sɔrɔ fɔlikɛlaw b'a kɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw kɔni b'a kɔ minnu bɛ don sisan dɔn na donc e kelen tɛ se ka o kiri tigɛ tuguni droit d'auteur de b'o baara kɛ donc n'i b'i ka concert kɛ i bɛna autorisation ta droit d'auteur la autorisation kɔfɛ i ka concert 8% o de bɛ sara au compte du droit d'auteur mais n'i y'o 8% montant sara bon souvent les gens négocient négociation ye mun ye i ma mun sɔrɔ concert la souvent a ka gɛlɛn i k'o di o la forfait aw bɛ se ka bɛn parce que droit d'auteur o de soit i b'a sara à la proportionnelle o de ye pourcentage ye soit i b'a sara au forfait forfait ye ayiwa ne ye million kelen de sara n ka concert la mais dépense ninnu n'an y'a réparti n bɛ se ka 20,000 de di aw ma olu bɛnkanw bɛ se ka kɛ problème t'o la mais n'i ka droit fɛnɛ n'i ka droit sara a ka kan i ka reçu exiger droit d'auteur mɔgɔw bolo u bɛ reçu d'i ma c'est souvent dɔw b'a fɔ ko reçu ma d'olu ma e bɛ se ka wari sara cogo di k'e tɛ papier minɛ yarɔ o fɛnɛ ka gɛlɛn donc kuma lasurunya na concert laɲini i tɛ se ka concert kɛ ni artiste ye n'i ma na autorisation ta parce que artiste jɛnna u ka droit kɛli la exercer la ka confier droit d'auteur de la le bureau malien est le mandataire légal anw de jɔlen don u kunkɔrɔla la parce que temps t'u bolo ka taa négocier ni bɛɛ ye u ka manager bɛ yen o y'u ka vie professionnelle ninnu ye mais u ka droit gestion o ye droit d'auteur de ye donc n'i bɛ concert kɛ i bɛ autorisation ta i ka 8% des recettes o de ye droit d'auteur ta ye même si i ka concert mɔgɔ tɛ ka billet sara ka don fufalaki de don e tɛ se ka taa artiste ka prestation kɛ n'i ma yamaruya ɲini droit d'auteur fɛ ka tila ka droit sara u b'a fɔ ko souvent dɔw b'a f'i ye billet tɛ ka sara le budget d'organisation i ye musaka mun don pour que concert ka kɛ pourcentage dɔ bɛ ta o la k'o sara artiste ka droit d'auteur la donc o de la n ko à chaque fois que droit d'auteur forme bɛ changer droit bɛ sara et au concert kelen ni télé ondu taara sisan ka t'o filmer ka t'o publier a ka télévision na ale fɛnɛ y'o publier mun kɛ i bɛ taa sɔrɔ contrat b'a ni ondu cɛ ale fɛnɛ b'o hakɛ sara tuguni nka droit d'auteur a nafa ye mun de ye jamana kɔnɔ droit d'auteur nafa ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ parce que n'an ye droit d'auteur ni bato a bɛ baara caman de créer parce que an da bɛ se fɛn dɔw ma industrie créative ni droit bɛ sara a cogo la baaraw bɛ sɔrɔw bɛ jidi artistes bɛ fɛn caman créer u bɛ nisɔndiya parce que tant k'u b'a dɔn tɔnɔ b'a la olu fɛnɛ bɛ baara ɲumanw kɛ u bɛ bɔ ka taa baara ninnu feere kɔfɛ u n'a tɔnɔ bɛ na jamana kɔnɔ et là ça se pose en termes de devise c'est un de deux montant dɔ fɛnɛ bɛ yen n'a hakɛ sera o hakɛ fɛnɛ na artiste bɛ baara o baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ jamana bɛ taa sɔrɔ a kɔnɔna na donc droit d'auteur nafa a ka ca création d'emploi o b'a kɔnɔ anw fɛnɛ récompense à chaque fois que artiste ye an ye droit d'auteur ninnu sara cogo la l'artiste est récompensé artiste bɛ encouragé donc o nafa ninnu kama an kan ka k'an ka droit d'auteur don ba la o faamuyara voilà nka kumakan laban jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛndenw ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa kumakan laban min bɛ ne bolo d'abord ka foli di Mali cɛ n'a muso ma fɔlɔ ka foli di aw yɛrɛ ma aw ni ce aw ka baara la mɔgɔ i bɛ fo yɛrɛ ye baara la foli tɛmɛlen kɔ k'o di aw ma n bɛ foli di baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ma n'o ye droit d'auteur cɛ n'a muso ye n'i y'a mɛn ko i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru la tɛ o k'a filɛ i tɔrɔn fila bɛ dugu ma bi ne ye ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛ mais mɔgɔw de bɛ n bolo minnu bɛ n dɛmɛ baara in na ni olu tɛ n kelen tɛ s'a donni kɔrɔ ka foli di olu ma foli tɛmɛlen kɔ ka bɔ olu la n bɛ foli di an ka département ma ministère de l'artisanat de la culture de l'industrie hôtelière et du tourisme ka foli belebele di an ka ministre ma n'o ye Ando Boli Gindo ye ale yɛrɛ ye baara caman kɛ nin droit d'auteur in kɔnɔ parce que droit d'auteur a y'a kanu kosɛbɛ
e baara kɛ yan nɔ a kɛra yan directeur ye donc alhamdulillah a bɛ caman kɛ droit d'auteur in kɔnɔ ka foli di a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ma secrétaire général n da sera mun ma n da ma se mun ma n se ka bɛɛ citer mais ni n da ma se mun ma kuma n'a togo de don ɲinali tɛ ka tila ka foli di an ka autorité de transition mɔgɔw bɛɛ ma mais Mali bɛ yɔrɔ min na bi c'est vrai an bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais gɛlɛya in kana to maliyɛnw an ka ban an yɛrɛ la an tɛ kɛ fosi ye maliyɛndenw kɔ et de plus en plus an bɛ ka Mali kura ko de fɔ Mali kura in kɔnɔ a ka kan bɛɛ k'i ka hakɛ dɔn bɛɛ k'i ka kɛta dɔn bɛɛ k'i ka fɔta dɔn ni Mali taara ten a bɛ faamu n'a taara ten Mali bɛ bɔ nɔgɔ la fɛnɛ parce que Mali denkuraya ye mun ye bi c'est pas parce que an bɛ segin ka don mulu kura kɔnɔ ce n'est pas ça Malien i k'i ka fɔta dɔn i k'i ka kɛta dɔn c'est vrai ne bɛ fɛn dɔ ɲini gouvernement fait mais ne yɛrɛ en tant que être humain ne ye adamaden ne kan ka mun de kɛ pour que ka jamana dɛmɛ n'i y'o dɔn a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka fɛn ɲini mais don o don an kana transition ye anw yɛrɛ de ou bien embargo maliyɛnw n'an y'a kun an bɛ bɔ a kɔnɔ pays caman développera bi u ye degun de kun hɛrɛ tɛ sɔrɔ ten dɛ hɛrɛ tɛ sɔrɔ gansan n'i ma ɲa k'i bɛ hɛrɛ sɔrɔ i bɛ degun dɔ de kun n'i y'o degun kun et une fois k'i nana hɛrɛ sɔrɔ o hɛrɛ bɛ taa de ɲuman sira kan donc k'a fɔ maliyɛnw ye halisa minnu ma hakɛw sara u k'u ka hakɛw sara pour que Mali artistes Mali art a bɛ se ka don ba la cogo mun na Mali artistes ka se ka balo dayirimɛw na n'i ko cohésion sociale n da tun sera ma maliyɛnw de b'a artistes de b'a fɔ n'i ko la paix artistes joli bɛ yen bi n'i y'u ka la paix dɔnkiliw mɛn i bɛ nisɔndiya donc ka welewele bila ka taa i kɛra télévision so ye o i kɛra radio so ye o i kɛra restaurant bar i kɛra salon de coiffure ye les compagnies de transport ni télé b'u kun télé b'u bolo bɛ musique lamɛn bɛɛ ka n'i ka hakɛw sara pour que artistes bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogo mun na ka foli bila ka taa bɛɛ lajɛlen ni n donna mun gasi la o ka yafa ma ka foli belebele di aw yɛrɛ ma aw nana bi ka na ni temps d'an ma a diyara n ye. An lamɛnbagaw hakili la a ye caman faamu droit d'auteur mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba u ka masala ninnu na jamana tɛ jɔ ni artiste tɛ olu ye mɔgɔ ye minnu ka jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ sabula olu de bɛ to ka fɛn caman ka jateminɛ kɛ olu la ka na o ɲɛfɔli kɛ anw ye k'an bilasira walasa an bɛ fili minnu kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na wa a ka kan fana anw fana kan ka u ka hakɛ de sara sabula u bɛ balo ni o de hakili la aw ye caman faamu an ka bi jɛmukan tagaboloya kan ni ne kun b'an bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn don wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.